kado labɛn yɔrɔ olu tun ye sifinnamɔgɔw ka girinka jɔ yɔrɔ ye bi Bobo Dioulasso ni bɛɛ bɛ fɛ ka taa fɛnden dɔ di kanuɲɔgɔn ma k'i ka kanu sinsin a ye nka ɲina minɛnw sɔngɔ gɛlɛyara. Ko ɲagamina ten fɛnw farala minɛnw sɔngɔ kan o ko ni san ɲagamina ko jati ti kalo ra ɲina Saint Valentin ko a kɛra o ye. San bɛɛ tɛ kelen ɲinan san ni salon ta ni tɛ kelen ɲinan salon an ye min sɔrɔ ka d'a ma ɲinan an tɛna se k'ale sɔrɔ ka d'a ma parce que dugu ni gɛlɛya ninnu an mana fitinin dɔ ala ka taa d'a ma k'a yira k'a fɔ ko an ma ɲina kɔ an n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi voilà o dɔrɔn de sinon salon ta ni ɲinan ta tɛ se ka kɛ kelen parce que ɲinan ni ko bɛɛ gɛlɛyara ko bɛɛ ka gɛlɛn. Comme insécurité là an tɛ se ka dɔ fɔ u ka minɛn nin fana u fana ka ko butikiw ani supermarchew olu falen don fleurs sugu bɛɛ ra nka ɲɛsuma olu bɛna ni salamu aleykum ye Mariam Sanu ta fɔtara n'a bɛ kan ka dugu ni lahara filɛ. Mais a bɛ faamu quoi comme il y a de l'insécurité dans le pays an bɛ dugawu kɛ ala ka na ni sécurité inchallah ni sécurité sɔrɔla san wɛrɛ ta an b'o fêter comme il se doit. Saint Valentin Bobo Dioulasso hakiliw farafarala a kan dɔw y'a yira ko dun kafa bɛ mun kan olu ka fɛti lo Halidu Ouedraogo VOA Babara tɔgɔra Bobo Dioulasso.